sɔgɔlen no an n'a ni wagati na ɛri bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan foli belebeleba bɛ taa aw yɔrɔ la an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka micro trottoir kɛnɛ kan komi aw yɛrɛ b'a kalama aw sɔgɔlen no aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni.net TV komi aw yɛrɛ b'a dɔn don ko don an bɛ bɔ an bɛ micro trottoir kelen kɛ pour que ka aw la ɲɛnajɛ ani ka aw la kunnafoni. Ayiwa j'espère que aw pɛrɛlen no komi aw yɛrɛ b'a kalama an jeunes caman bɛ yan nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna la an ka projets b'an caman bolo mais an sigilen no n'o ye sokɔnɔna la bi an bɛna occasion di jeunes ma u b'u exprimer u b'a fɔ projet min b'u bolo sokɔnɔna la ni u tɛ ka se ka a réaliser parce que an bɛɛ b'a kalama aw caman bɛ ka an filɛ aw caman dɛmɛbaga bɛ aw caman na donc an b'u ɲininka n'a kɛra cogo min na aw fɛnɛ ka na aw sigi ka bolo fila da aw sen kan n'a sɔrɔ a se bɛ aw ye aw kɔni suitan ne bɛ ni ɲankuma nse i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Awaba Awa Ba an bɛ micro trottoir de la sisan an tun bɛ fɛ k'i ɲininka ni e mago bɛ parce que a bɛ se ka kɛ projet b'i bolo so kɔnɔ e mago bɛ fond na walima relation an tun bɛ fɛ i k'i da don o la dɔɔni. projet kɔni t'anw bolo n'an y'a sɔrɔ a bɛ diya an ye yɛrɛ de ne kɔni sigilen bɛ yan ne bɛ n ka feerenin kɛ da la yan de n tɛ projet foyi t'an bolo hali o yɛrɛ jago kun ɲanama t'an bolo n'an sera ka dɔ sɔrɔ o bɛ diya an ye dɛ awɔ. Ok problème t'a la. Dere. An la patron. N b'an la. Ok. Baasi tɛ yen. An bɛ micro trottoir de la i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Sulemani Jara. Sulemani Jara an ka bi thème tɛ dɔwɛrɛ ye aw caman bɛ yen nɔ projet b'aw caman bolo so kɔnɔ bon aw mago bɛ fond la san an bɛ e yɛrɛ san ni e yɛrɛ e ka projet ye jumɛn ye ko ni warimugu taara ka di e ma san e bɛ se k'a réaliser walima ni relation kɛra e la san e bɛ se k'a réaliser e k'u fɔ tan an k'o mɛn. Bon quand même ni kɔni warimugu ta ka di ne ma ko ne ka baara kɛ n'a ye quand même ne b'a don Mali ɲɛmaaw ka teniko de la vraiment ne kɔni kanu ye tenitigiya de ye tenitigiya yɛrɛ de ka di ne ye hali ni warimugu ta ka di ne ma san ne b'a don armée de la o de ye ne yɛrɛ ka projet ye. D'accord o dɔrɔn o dɔrɔn de ye ne ka projet ne kɔni quand même kɔni ne ka projet bɛɛ ye teniko de ye armée ko de ye. D'accord ok merci. Merci. Ne fɛ ni ɲankuma. Ouais, ça va là-bas. Ça va i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Amadou Sise. Amadou Sise sisan nɔ ni warimuguba taara ka d'e ma ani ni relation dira e ma sisan k'e ka projet dɔ réaliser e bɛ jumɛn réaliser. Bon, ne bɛ denmisɛnninw dɛmɛ fɔlɔ an ka baara fɔlɔ denmisɛnninw dɛmɛ jumɛn na k'u ka kalanko u ka yiriwa parce que an ka denmisɛnnin caman bɛ yen dɔw ma kalan dɔw ma kalan dɔw kalan fana baara t'u bolo bon donc i bɛ ko mécanicien dɔ da i n'a fɔ tabali dilan ou bien soudeur walasa u ka se ka baara kɛ ko yɛrɛ bɔ nɔgɔ la awɔ. A banna o dɔrɔn. Ouais. Ok merci. An la patron. Manu la somɔgɔw ka kɛnɛ. I tɔgɔ ni jamu. Bon, ne tɔgɔ Abdulaziz Kone. Moi, je suis malien. Donc, je suis titulaire d'un DEA en droit privé général. Donc, je donne des cours dans certaines universités. Je suis conseiller juridique aussi. Bon, on a une entreprise familiale aussi qui évolue dans les manques à Sikasso qui s'appelle la fruitière du Lotio. Bon, aujourd'hui, ce que moi je constate, nous sommes dans un pays où le secteur manque vraiment est devenu très très négligeable par rapport à nos autorités. Pourquoi? Parce que vraiment, ils n'ont aucune assistance dans ce sens. Pourtant, c'est un secteur qui peut créer beaucoup d'emplois. Bon, moi, des fois, je me demande, nous sommes dans un État et les projets du pays, on dit on veut créer de l'emploi pour la jeunesse, les jeunes, ceci, cela. Cette société a été créée depuis dans les années 96. Et je sais que si on avait bénéficié, ce qu'on a fait, une aide émanant de l'État, aujourd'hui, on allait quand même employer des milliers de personnes. Toutes les années, on reçoit des commandes des milliers de tonnes de manque. En moyenne, on peut avoir
2000, 3000 tonnes de mangue par an. Mais on est désolé que chaque fois, au lieu que l'État nous facilite les choses, l'État est là vraiment à rendre les choses un peu plus difficiles. Même les cartons qu'on met les mangues, s'il faut les importer, il faut payer. Donc vraiment, ça ne va pas. Moi, je pense qu'aujourd'hui, il faut quand même essayer de voir. Nous sommes dans un état, il faut viser un secteur. Quel est le secteur qui est porteur? Et aujourd'hui, on parle de l'agro-business ici, c'est là, mais en réalité, ils n'ont pas de soutien. Il faut un véritable soutien financier dans ce sens. Parce que j'estime avec ce système, quand même, on pourra créer quand même beaucoup d'emplois. Parce que s'il faut prendre des gens pendant la période de manque seulement, et puis les laisser partir là, vraiment ça, c'est pas pour créer un emploi. Donc vraiment, je pense que si nos partenaires financiers vraiment essaient vraiment de voir comment concentrer des efforts dans ce sens, je pense qu'en ce moment, ça ira. Donc sur ce, je voulais vraiment mettre l'accent, quoi. Ouais. Merci. C'est à encourager en fait. Ah ouais. Ça va. Ça va bien. Et toi, Nijam? Ne tɔgɔ Sama Musa Dongo. Samba Moussa. Dongo. Donc, an bɛ micro-trottoir la. Sisan ni e se sɔrɔ ka relation fɛnɛ sɔrɔ, e bɛ mun de réaliser teliya la? Ko ne a ka di ne ye ka studio de dayɛlɛ. Ko moi-même n ye photographe ni filmelikɛla ye. Donc ni sera wolu sɔrɔ donc a ko ne a ka di n ye ka studio dayɛlɛ quoi. Pour que n fɛnɛ bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ dɛmɛ. Comme chômage ka ca jamana kɔnɔ donc denmisɛnnin dɔw bɛ u tɛ baara la u bɛ fɛ ka kɛ délinquant ni fɛnw ye donc olu dɔw gɛrɛnna pour éviter tout ça quoi. D'accord, merci. Kañ mami? K'a fosi tɛ yen. Ko kɛ. Dɔɔni. Tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Kunba, ne jamu Kunba Sɛni. Kunba? Sɛni. Kunba Sɛni. O ye siya jumɛn? Wɔlɔfɔ. Wɔlɔfɔ. Oh, ok. Sisan nɔ, n b'a dɔn e kan ka kɛ ekɔliden de ye sisan. Mais sisan nɔ, ni e ye wari caman sɔrɔ sisan, ani ka relation sɔrɔ, e bɛ fɛ ka mun kɛ? Ne bɛ fɛ ka kɛ docteur de sage-femme. Sisan teliya la sisan nɔ, a bɛ se k'e bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ? Awɔ, n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ. I n'a fɔ fɛn jumɛn? N bɛ fɛ ka baaranin dɔ kɛ kɛrɛfɛ ka wari sɔrɔ walasa ka taa di n ba ma quoi. A ka ɲi, merci. N bɛ fɛ ni ɲankuma. Ça va? Ça va bien, e yɛrɛ dun? Ça va, alhamdulillah. Tɔgɔ ni jamu? Ne tɔgɔ Lamine Ba. Lamine Ba. D'accord. Sisan nɔ, ni e ye se sɔrɔ ka sisan a kɛra matériel ye o, a kɛra relation, a kɛra hali conseil ye sisan, o bɛ kɛ jumɛn ye? Bon, peut-être, assalamu alaikum. C'est peut-être seulement, comment on appelle, élevage. Par exemple, embaucher dans un projet. Par exemple, ka bagansan, kala dumuni. C'est d'abord une sorte de, quand on dit élevage, c'est-à-dire dans les fins de par exemple, avoir un domaine, c'est-à-dire l'aménager bien. L'élevage, c'est mara, bagamara, ani par exemple jardinage. Donc par exemple, il y a une source d'eau d'origine, qui a essayé de jardinage, élevage, c'est-à-dire en même temps quoi. Donc il peut pas comme ça, que la doumoni, nous sera niveau de, il va faire, voilà. Donc c'est un peu ça quoi. Ok pour l'entala, et merci. D'accord. Ani ɲankuma? Nba, Se i tɔgɔ ni jamu? ne tɔgɔ Mamadu Jorobo. Mamadu Jorobo. Ok, an bɛ micro-trottoir de la. Sisan an caman bɛ projet b'an caman bolo, mais a caman an mago bɛ fɔn na ani relation walima a caman bɛ yen quoi. Donc ne tun bɛ fɛ k'i da don o la. I kɔni b'a dɔn hadamaden bɛ baara o baara la ɲɛtaga ka di bɛɛ ye.
a ka di bɛɛ ye i bɛ baara min na a ka kɛ sankɔrɔta ye. Bon ne yɛrɛ ye artiste de ye, ne ye kumakɛla de ye, ne ye ɲamakala ye, i m'a faamu. Bon projet caman bɛ n bolo, projet caman bɛ n bolo i n'a fɔ n bɛ fɛ ka studio de sonorisation dayɛlɛ, comme i b'a fɔ n bɛ fɛ ka location de base et des chaises créer. Bon kow ka ca quoi, i m'a faamu, kow ka ca. O projet bɛ n bolo mais a fond tɛ n'a financement tɛ n bolo fɔlɔ pour le moment. Quand même ça est dans mon projet quand même. Ne ka projet filanan ye jumɛn ye bi, o ye dɔrɔn ka Ala deli, Ala ka fanga n'a se di yan ka Mali jeliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, u ka don da kelen ka bɔ da kelen. Fadenya kɛlɛ ni juguya kɛlɛ min bɛ Mali jelidenw ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ se ka ban cogo min na, ka jelidenw k'a dɔn ko fadenya kɛlɛ ni juguya kɛlɛ kɛlɛbaga ye olu fɔlɔ de ye. Nka n'olu kɛra fadenya kɛbaga ni juguya kɛbaga ye ɲɔgɔn na, jɔn min na fadenya kɛlɛ kuma fɔ ka juguya kɛlɛ kuma fɔ k'a ban ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ne ka projet kɔni, ni Ala y'a fanga n'a se di ne ma, ne bɛ fɛ ka association de sigi, association min bɛ se ka Mali jelidenw senw fara ɲɔgɔn kan k'u don da kelen ka bɔ da kelen. Hakilina kolo min b'u kunna, waso ɲɔgɔn na ni yaada ɲɔgɔn na ni jama, u ti Mali jeliya danbe ye. U bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na, k'a dɔn jeliw k'a dɔn ko hɔrɔnya fɔlɔla jeliw la quoi. Hɔrɔnya bɔra jeliw fɔlɔ de bolo. O hɔrɔnya bɛ se ka sigi jeliw yɛrɛ ma cogo min na. Jeli de ye kɛlɛbana, jeli tɛ se ka kɛ kɛlɛtigi ye. Ne ka projet, grand projet ba ye o fɔlɔ ye quoi. Ni ne ye maaw sɔrɔ min bɛ se ka, ni hakilina ɲɔgɔnna bɛ mun na n'u bɛ se ka fara ne kan, an k'o projet bila en place ka kuma Mali jelidenw ni ɲɔgɔn cɛ, u ka se ka juguya ni fadenya bila cogo min na, k'a dɔn ko Jabate, Kuyate, Sisoko, Dante, Daɲɔn, ko nin bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye. I y'a mɛn jeli, nin bɛɛ de ko don. O de ye ne hakilina ye kosɛbɛ. N bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka jamana kolo suma, Ala k'an ka jamana kolo suma. Kɛlɛ jugu min b'an kan, bana jugu min b'an kan, Ala ka se k'a nɔni. Ala ka hɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ, Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn, Ala k'an kulufa, Ala ka n'an bafa. Halisa Ala ka hakili ɲuman di Mali jelidenw ma, jeliden cɛman n'a musoman, Ala ka hakilina ɲuman d'u ma, u k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Jamana jigi olu de, hɔrɔnw jigi ye jeliw ye, nka ni bɛn tɛ jeliw yɛrɛ fɛ, hɔrɔnw jigila bɛ misɛnya. O de t'u bɛ n bolo ka d'a kan. A kɛto b'a kan, salamu ala Muhamadu. Merci. Nyankuma. Amani Nonguma. C'est Itoni Jam. Ne tɔgɔ Jibril Jawara. Je suis un ancien de profession. Bon, n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. Aw y'aw sen ta ka bɔ yɔrɔ min na ka na sanfɛ yan nɔ, hali bi Ala k'aw kunkɔrɔta, Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la, Ala k'an ka laɲiniw sabati, hali bi Ala ka basigi kɛ jamana kɔnɔ. Voilà, o ye ne fɛta ye fɔlɔ ko fɔ fɔlɔ, o ye foli ye. D'accord. Ni an bɛ micro-trottoir de la sisan an tun bɛ fɛ k'i ɲininka ni e sera ka se sɔrɔ bi, mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ ka e financer e ka ko dɔ la quoi, i ka projet dɔ la. Voilà, an tun bɛ fɛ k'i da don o la. Bon, ne ka projet tɛ dɔwɛrɛ ye, comme ne ye ancien ye, vraiment ne ka projet tɛ dɔwɛrɛ ye, foyi tɛ, ka se ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga sabati jamana kɔnɔ. Kɛra sigida ye o, a kɛra jamana kɔnɔ, a kɛra jamana kɔ kan o, ka basigi nati fɔlɔ jamana kɔnɔ fɔlɔ. N'i y'a mɛn basigi jamana basigilen don, ni basigi nana jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna la. An hakilina bɛ projet minnu na an b'olu sɔrɔ, denmisɛnninw ka ɲɛtaga bɛ sabati, ko caman bɔ basigi tɛ jamana kɔnɔ. N'a fɔra ko an ka projet di, projet bɛ taa kɛ yɔrɔ min na, n'a tɛ taa kɛ yɔrɔ min na, mɔgɔ t'a dɔn. Jamana yɛrɛ fan si tɛ sɔn. O ni projet bɛ an bɛɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye, an denw minnu ni an dɔgɔnin minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ chômage la, ani an den minnu fana bɛ yen nɔ kalan tɛ ka kɛ, basigibaliya bɛ jamana kɔnɔ. Ni jamana tilalen don, denmisɛnninw tɛ ka taa école la, o de kɔni ne ka projet, denmisɛnninw ka ɲɛtaga. Tant que ni denmisɛnninw ka ɲɛtaga ma sabati jamana kɔnɔ, vraiment a bɛ jamana segin kɔ quoi. Voilà, o ye ne ka jaabi ye yen fan fɛ ko Tenguy la. D'accord, merci.
foli bɛ ni ɲankuma Musanna i tɔgɔ ni jamu Bintu Kulibali ne bɛ commune 4 la. ok sisan an tun bɛ fɛ k'i ɲininka question dɔ de la an caman bɛ komi a yɛrɛ ye musolakaw ye projet caman bɛ aw bolo yan nɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ association dɔ sigilen na voilà donc ni projet dɔ bɛ aw bolo na aw mago bɛ dɛmɛ la a kɛra relation ko ye o a kɛra hali financement ko ninnu ye o i bɛ se k'i da don olu la. Ok ɲininkali diyara n ye n bɛ n ka foli lase aw yɛrɛ ma d'accord projet kɔni n'i ko muso anw ta ye projet caman b'an bolo mais dɛmɛbaga ko de b'an na ni financement ko sinon aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an kɛlen bɛ ka association sigi an ka yɔrɔ la yan commune 4 la yan an idée caman yɛrɛ ni o tun b'an yɛrɛ ka projet kɔnɔ ka ban i b'a fɔ transformation n'a ɲɔgɔn produit alimentaire transformation ani galadon feerelikɛlaw fana b'an na minnu bɛ jago sira ye bon baarakɛlaw fana bɛ yen nɔ muso ingénieur fana b'an na an kɔni n'an sera ka dɛmɛ sɔrɔ a ka d'an ye transformation yɛrɛ o yɛrɛ de ka d'an ye kosɛbɛ hali an baarakɛlaw b'an na feerekɛlaw b'an na mais n'an sera ka transformation financement sɔrɔ o la o ka d'an ye kosɛbɛ awɔ. D'accord, problème t'a la merci. De rien. Voilà an filɛlikɛbagaw je pense que aw ye faamuyali caman sɔrɔ an maliyɛnw ka projet la ni a se bɛ aw caman ye an b'aw deli yɛrɛ de aw kana aw bolo fila da aw sen kan aw ka wuli ka aw jɔ nin ko in na ka da kan nin ye Mali ko de nin ye anw jeunes ko de nin ye avenir ko de donc an bɛ continuer an ka recherche fɛ halisa an b'a fɔ k'aw continuer k'aw abonner ka j'aime badenbaw kɛ ka commentaire kɛ pour que ka anw na motiver ka aw la nisɔndiya ani ka aw la kunnafoni aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ